filɛbagaw ani a lamɛnbagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a bɛɛ lajɛlen fo. Minnu bɛ yen n'olu kɛlen don k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen bila k'u sigi k'an kɔnɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo. Bi ye araba ye, tubabukalo n'o ye avrili ye, ale tile 17 ye bi ye. San 2024 an bɛ ale kɔnɔna na. An lamɛnbaga cɛ n'a muso an b'a bɛɛ lajɛlen fo. Mairie district kɔnɔna na an bɛ délégation spéciale ɲɛmaa n'o ye Bala Tarawele ye, k'an ka foli bɛ s'a ma n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen. Altine a n'a tɔw. Bayiba an bɛ ale fana fo. Sori Kɛmɛso ka taa se Jaba Sidibe ni ale bɛ Sarilakaw ka sigi la. An ti ɲinɛ an ka maa minnu bɛ douane kɔnɔna na ka taa se fo Kuremalikaw fɛ Sidibe n'a ka maaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Min ye Yuwarukaw ye, Tɛnɛnkunkaw, maa bɛ yen n'o sɔgɔlen don an na sa Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ablaye Ɲagate k'an b'a fo. Min ye Ibrahim Tunkara ye ka foli ta ka ɲɛsin ale fana ma. Maraka Samake k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. Kurbe Jara ale fana bɛ an kanu. Kurbe an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn, ka Seydou Musa Tarawele fo, Hôpital du Mali service social. Sɔgɔmada in na baarakɛlaw ka lafasatɔ min bɛ baarakɛyɔrɔw ni wari baarakɛyɔrɔw kunna, ale ni station k'olu tun kan ka taa grève la bi, ko waleya in ko a ɲɔngirila sabula u ye wasa sɔrɔ u ka ko dɔw la. An na olu ka secrétaire général o kumakan lamɛn yan. Mangoro traité ko wililen don Sikasokaw fɛ yen. Sankaw fɛ yen gouverneur ale ye lajɛ kɛ, maa minnu y'u sigiyɔrɔw bila jamanaw kɔnɔna na sa ni fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ o la. An ka maa min bɛ kɛnɛ kan n'o ye Aba Ture ye, ale kɔni ye a ka micro tengu u la. An na olu fana lamɛn yan sɔgɔmada in na. Furusa Kulukoro k'a kɛra dafara ye. Mali ni Niger taji litiri 150, miliyɔn 150 ko o de bɛna sa Mali fɛ yaasa ka di énergie di Mali ma. Sɛbɛn fasirila maa mun nan'o ko hukumu kɔnɔna na sa ale taara Asimi fɛ yen. Biennale min kɛra Moptikaw fɛ yen n'o ye Biennale 2023 ye, ale wariko kuma cayara. Vérificateur o ye sɛgɛsɛgɛli kɛ min ye ministre Andogoli ye, a n'a ka baarakɛlaw u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Sabula sɛbɛn minnu ɲinina u fɛ u ye caman di, nka waleya in kɛra cogo min an na ɲɛfɔli kɛ aw ye, a bɛ se k'a faamu cogo min. Amara ko bɛɛ lajɛlen k'i ka kumakan fɔ, bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kuma. Colonel Asimi Same senfɛ i b'a dɔn ale kɔni tun ye kuma dɔ fɔ a ko la. An na maaw hakili lajigin o la sɔgɔmada in na. An b'an ka kuma kuncɛ ni min ye bi, o ye Mamadu Konate. Ale kurakurayara k'a ko k'a jɛ pas. U ma dan o ma dɛ, u ye falenbaw don baara la. Société min y'a baara kɛ Amara, Malien don, Malidenw don, u bɛ Mali kɔnɔ yan. An b'u fo, min ye a baarakɛlaw ye, Samaseku n'a ka maaw, ko baara ko a ɲɛna kosɛbɛ. N'o banna, o tɛ bita bannen yan. Fila fɔlɔ a na kɛ a bɛ ci la. Amara ko nin waati in na an yɛrɛ ye jateminɛ kɛ k'a dɔn k'a fɔ cɛnfuga jamanaw n'o o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali, ale ni Niger, olu ni Algérie u dɛsɛlen don ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ. N'i ye waleya in ta k'a jateminɛ, a nana ni dingɛ ye, dingɛ min ka bon kosɛbɛ Mali, ale ni Algérie ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ. Dɔgɔkun tɛmɛnen Algérie ale kamanagwantɔ a ye welewelemabila kɛ yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ ko in na cogo min. U y'a jira k'a fɔ ko waleya in kɛlen Mali ni Algérie ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ani Niger ta in, k'a y'a to min ye Algérikaw fɛ yen, Malien minnu bɛ ani Nigerika minnu bɛ yen, u ye degun sɔrɔ ka bɔ Algérie ɲɛmaaw yɔrɔ. Fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ninnu fana ye tali kɛ mun na? O ye k'a fɔ waati la Mali yɛrɛ jamana
ale y'a yira k'a fɔ ko bamancɛ wale ni wale kɛbaa minnu bɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don ɲinjugu wale ni bamancɛ wale kɛbaaw ma Algérie jamana ale y'i sɔ gɛrɛ olu la o ɲanfaamuyabaliya donna Mali ni Algérie ani Niger fana ni ɲɔgɔn cɛ o de senfɛ sa Algérie ale sina k'a ka da bɛɛ tugu ten kuma ɲɔgɔnya o bolodi ɲɔgɔnma o funu yɛrɛ bonyana ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ fo an bɛɛ lajɛlen tun y'an ka ambassadɛriw wele amara o waleya in kɔnɔna na a yera k'a fɔ ko min ye dadigi kɛra Algérie la kosɛbɛ sabula u ka président n'o ye Tebboune ye ale dusuma kasalen do bi olu tun bolo ko Mali ɲɛmaa minnu tun bɛ fɔlɔ u tun bɛ se ka mun kɛ olu la u y'a ye k'a fɔ o tɛ ka ɲɛ sɔrɔ Tebboune ko nin waati laban in na sa ko irisilakaw k'u k'a kɛ Ala a n'a kira kama u ka ɲɛ olu ma yaasa min ye Mali jamana ye ale ni Niger jamana olu bɛ se ka kuma cogo min i b'a dɔn k'a fɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔw bɛ yen ɲɔgɔn baara ɲɔgɔnyaw bɛ yen kumaw bɛ tɛmɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ dasumulikɛlaw ni kɔlɔsilikɛlaw a n'an yɛrɛ ka kunnafonidi gurupu minnu bɛ yen olu dɔw y'a yira k'a fɔ ko Algérie maa mafalenw Tebboune ye a dɔw ci k'u k'a fɔ irisiw ye olu b'a fɛ u ni Mali ani Niger an ka to ɲɔgɔn bolo nka Algérie tun y'a ka Algérie de jateminɛ nga bon nga ja nafolo bɛ n bolo farafina ni jamana saba taara bi ko minnu bɛ Union africaine balo ale b'olu la diɲɛ kɔnɔ yan bi farafina wolomasiri tabaw ka sira fɛ maa min don ten tɛ se ka cɛ a ɲɛ kan ten o de la Algérie ale tun ye nin bɛɛ jateminɛ ka ban pewu k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛɛ maa wɛrɛ bɛɛ o hukumu kɔnɔna na u yɛrɛ nana ye k'a fɔ ko ninnu ye an sigiɲɔgɔnw ye a ko gɛlɛyara cogo o cogo hali n'a kɛra misigara jaratinin ye an mago na se u ma san daminɛ in na Algérie tun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan yaasa ale yɛrɛ bɛ se k'a ka baaraw kɛ a bɛ se ka lafiya cogo min y'a to ani mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu k'o bɛɛ la Mali ni Niger u ma kala don ɲin na ka bɛn ni Algérie ka belebelebaya ye koyi Algérie ɲɛmaaw de ɲɛ bɛ o la sisan u ko ko jɔn ko Ala min ye irisilakaw ye u ka ɲɛw ma ko nɔn tɛ k'olu ɲɛ bɛ min na ko Mali ale ni Niger u ma dan dɔrɔn k'a fɔ k'u y'u kɔ don Algérie la koyi Algérie yɛrɛ t'a fɛ ka maa min tɔgɔ mɛn a tulo la diɲɛ fara lahara kan n'o ye Maroc ye Amara ko ninnu filɛ nin ye k'u ni Maroc ye sɛbɛnba dɔ dilan sɛbɛn min n'i y'a ye i b'a fɔ ko yiriwali sira don i b'a ye k'a fɔ ko u bɛna sira belebeleba bɔ sira min bɛna Maroc ka bɔ Maroc k'a ci ka bɔ fo Mali ni Niger k'olu bɛɛ lajɛlen kolonso ɲɔgɔn na dakuru ɲɛ kelen na u ka se ka taa minɛnw ta sɔnɔgɔya la ko nka Algérie ko ale ye sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ min kɛ o ko kɛrɛfɛ ko maramafɛnko bɛ yen han ko n'i dun ye diɲɛ ta ka diɲɛ lajɛ bi Maroc ale ye Mali sɔrɔdasi caman ka sanayɛlɛ kalanw kɛ école de guerre ko yanni Mali k'a ta dayɛlɛ ko Niger b'o cogo la ko maa minnu y'o kalanw kɛ yen olu bɛ bi fanga in na yan koyi ni min tɛ sanayɛlɛ la o kɔni bɛ fanga ninnu kɛrɛfɛ ko sabula ko sɔrɔdasi ninnu bɛɛ lajɛlen bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Mali la yan k'u bɛɛ lajɛlen da bɛ file kelen na fana Niger Algérie ko o de la ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ dɛ ko nɔn tɛ k'ale bolo bɛna n'a bɛɛ jɛ o sira n'o majigi de ɲɛ sa a y'i den ka maaw ci avril kalo tɛmɛnen tile 14 min ye a ka maa mafalen dɔ ye k'o bila ka taa irisilakaw fɛ yen olu taalen kɔfɛ a yera k'a fɔ ko min ye irisiw olu ka maa min bɛ yen n'o Vladimir Poutine ka maa min bɛ yen n'o sigilen don anw fanfɛ bolo ale ni Algérie ninnu ka taa se Moyen-Orient ma ko o kun taara ci dɔ la Algérikaw fɛ yen si bina tɔmɔ mina kɔnɔ Amara k'u ko nka cɛ a bɛ se ko ko la nin waati in na a ye nin jamana fila deli koyi ni ninnu y'u kɔ don anw na anw ka yɛrɛbaya n'anw ka fɛnw tiɲɛ don o b'an bolo dɛ nka ko ninnu bɛ ka taa ni sira min ye k'a ma nɔgɔn dɛ irisiw olu ka fédération maaw
olu don togo filɛ nin ko in na nin tile fila in na Algérie y'a yira k'a fɔ ko irisilakaw kan ka na irisilakaw taara baara dɔ la yen u y'a yira u la ko Algérie yɛrɛ kan ka ko dɔ faamu ko jɔyɔrɔ min b'a bolo se min bɛ a ye a y'i labɛn cogo min ko nin jamana fila bɛ o bolo kan ko wa k'a kana ɲinɛ k'a fɔ ko Burkina fana bɛ yen han ko y'u ka ko na kɛ Mali ni Niger olu ka trouble fête o kɔrɔ tɛ maa min dogolen don n'a bɛ kɛrɛfɛ n'i ma farati n'a faral'u kan u bɛ caya n'i ye ko wa ko Algérie ka min dɔn ko ninnu ka kan u kan ka kan belebele min dilan ka terrorisme ni jugawale kɛlɛ ko o baaraw bɛ sen na o kow bɛ sen na ko jamana ninnu tɛna da o ma koyi ko yiriwali u yɛrɛ k'u da u kɔkɔ la k'u ka nafolo bɔ ko ka se ka baara kɛ k'o bɛɛ b'u bolo ko Algérikaw sigilen kɛnɛ kan caman ma ji min tugun dɛ u ko n'o don k'u bɛ sɔn irisiga sɔnɔgɔya ɲini Bamako ani Niamey ni ɲɔgɔn cɛ yaasa lafiya bɛ se ka na cogo min irisiw ko k'olu sɔnna ko olu kɔni n'Ala sɔnna ma olu na kɛ maa ye maa min bɛna na kumaɲɔgɔnya don u ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ nka Algérie a k'a dɔn k'a fɔ ko maabaya ni yɛrɛbaya ni fɛn tɛ ɲɛ ninnu bolo tugun dɛ ko ninnu k'u ye sira min ta ko bɛɛ ɲɛ b'a la bi o tɛmɛnen kɔfɛ Algérie k'a k'a bila a kun na maa minnu bɛ yen n'olu ye bamaca walew kɛ n'u dagalen don a fɛ yen ni Mali finitigiw bɛ k'olu ɲini ni Mali ɲɛmaaw bɛ k'olu ɲini sariya kunda ko Algérie k'a dɔn k'a fɔ ko a ye fili kɛ ko maa caman bolilen don bi o ni Mali furancɛla fanga tɛgɛ tɛ ɲɔgɔn bolo k'o bɛ Algérie irisiw ko k'u kɔni bɛ sɔn min ka nin fɔ u ye u ka fɛɛrɛ ɲini u la yanni olu ka kuma ɲɔgɔn ɲɛ Algérie ko k'ale bɛ min ɲini irisi fɛ ko k'a fɔ Mali ye k'an ka segin accord kɔnɔ ko ale bɛ kɛ accord k'ale bɛ kɛ accord min den fa ye ko Mali kana bɔ o kɔnɔ dɛ irisiw ko sɔn nɔgɔya la kuma ɲɔgɔnya la ko ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ fɛn bɛɛ la ko nka ko Algérie k'a dɔn bi k'a fɔ ko kunu Bamako ani kunu Niger Niamey k'o tɛ bitaw ye dɛ ko tiɲɛw falenna waleyaw falenna taabolow falenna kɛlɛ kɛcogow falenna wa ko maa ninnu fana ko bin tɛ se ka k'u ka ten tuguni dɛ k'u kɔni labɛnnen don Algérie ye laɲini wɛrɛw kɛ o laɲiniw Amara nin waati in na an tɛna se k'an da don olu la sabula an ka sɛgɛsɛgɛli danna yɔrɔ min o kɔni ye k'a fɔ ko accord d'Alger Algérie ko k'ale nikan ko ye o ye irisiw ko olu bɛ taa ci kɔni fɔ olu ni Mali ɲɛmaaw bɛna na kuma nka Algérie k'a dɔn k'a fɔ o page kɔni o tournelen don ko laɲini fila wɛrɛ kɛlen don ka fara o kan nka an ye kuma saba mɛn o la an b'an bolo da o ko kisɛ kan fɔlɔ donc sɔgɔmada in na an tun b'a fɛ ka nin fɔ maaw ye k'a dɔn k'a fɔ Algérie a ye irisi wuli irisi ka fɛɛrɛ tigɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen na ale ni Niger ani Mali u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min nka o b'a la dɛ nin ye min fɔra irisiw ka cidenw ye n'olu y'a fɔ ko u bɛna wuli ka jɔ kɛ yaasa Mali ni Niger ni Algérie u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baaraw kɛ u ye lasɔmini yɛrɛ kɛ Algérie la koyi u ko Mali k'u t'u kun fɛ koyi k'i m'a ye k'u taara Mauritanie ka taa ɲɛfɔ Mauritanienw ɲɛna ko baara min bɛ sen na bi parce que b'a dɔn min kɛlen don Amara Mali kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ Mauritanie sɔrɔdasiw la u tɛ se ka tɛmɛ u ka frontière kan nin waati in na cɛ o cɛ i bɔra i kɔni kun donna fo n'i ye dugutaala ye dɛ donc o de la Diop ale ni Sadio taara ka taa fɔ Mauritanienw ye ayiwa an y'a fɔ aw ɲɛna an n'aw bɛ jɛkulu kelen na an y'a fɔ aw ɲɛna n'an kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nin waati laban in na maa bɛna gosili kɛ anw fɛ yen u bɛ don aw de fɛ yen aw dun n'an ka di dugukolo ninnu frontière ninnu an bɛ se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ aw yɛrɛ tun bɛna ɲinini k'a fɛ an nana ka n'a fɔ aw ye a y'a to an ka to ka don maa minnu bɛna na dangari an ka maaw la aw ka dugukolo kan Algérie Mauritanie ɲɛmaa ma jaabi di fɔlɔ parce que lettre in taara di nka a bɛ lettre in bɛ jamanakuntigi fila de ni ɲɔgɔn cɛ peut-être que jaabi bɛna dɔgɔkun nata la mais irisi kɔnna ka nin bɛɛ fɔ Algérie ye ko bi fɔlɔ Mali de tun b'a ka dantigɛw
frontière to tim paragi jamana munun ba kerefa ni min kadi bo ka ala ko bi ko tere kaka frontière bela jire la kolosile wa ko min ga jugu jamana sabain Mali Burkina Niger ubina na fere min sigi no e kambele ba yin ko o gol min na ke jamana sabain frontière la ko nga ko kai aka barati da yema de wa ko uba fo Algérie yana fana ga ba ko jamana sabain ye bara dam na nyogo fa surasi kunda ha donc amara la ini folo an bɔra min kalama n'an bolo daro kisɛ ka o y'o ye tɔ fila an bɛ o sɛgɛsɛgɛ n'ala sɔnna a ma an na o da maaw tulo kan an bɛ segin ka na an ka kunnafoni kɔnɔ nin kun ye an ka sɔgɔmada in na an donkan ye jɛkulu min b'an fɛ yan n'o ye lafasa jɛkulu ye n'a fɔ ma ko sinabɛf i b'a dɔn k'a fɔ ko ale tun ye laɲini kɛ k'a yira k'a fɔ ko ale n'a ka tɔndenw k'u bɛ taa baarabila la ɔ baarabila ye e yɛrɛ b'a kalama a kuma cayara kabini sunkalo kɔnɔna ninnu bɛ wuli ka jɔ la u y'u ka kibaruyaw di ka u ka fɛnw kɛ nka kunna sini ko u ye fura kari ba la dɛ sabula u tun y'u ka préavis da préavis kun kan ka kɛ grève ye bi o la gouvernement ale ye wele bila u ma a bɛ fɔ min ma ko conciliation a ye na an ka kuma an n'aw k'an sigi min bɛ se ka kɛ min tɛ se ka kɛ baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye PMI Mali ye ka taa fara banque BDM kan ale ni IB Pharma ninnu n'a tɔw wala ni Total ninnu an ka se ka kuma u fɛ cogo min na u bɛ se ka mun kɛ u tɛ se ka mun kɛ aw yɛrɛ fana bɛ se ka mun to a tɛ se ka mun to o ye conciliation ye u ko k'u ye wasa sɔrɔ an ka jɛ ka min ye syndicaliste olu ka Amadou Ba n'o y'u ka secrétaire général ye a ye min fɔ kunun kunnafoni la Amara e yɛrɛ ka kuma bara la an k'o lamɛn. Lasigi ninnu kɔnɔna na an ye wasa sɔrɔ caman kan olu laɲini ninnu tila bɛɛ dɔw bɛ yen gɛnni ko kuma b'a la gɛnni kɛra yɔrɔ o yɔrɔ an ka entreprise ninnu kɔnɔna na olu bɛɛ bɛna segin u ka baara la PMI Mali a y'a dalakan d'an ma k'a fɔ k'u bɛ segin olu ye maa 17 ɲɔgɔn ye minnu kɛnna olu ka kan ka segin o ye PMI Mali ye Petro Ndiaye an ni directeur kuma na an ye ɲɔgɔn faamu faamuyabaliya bɛ se ka na ni furukufuruku ye mais an kɛlen ka ɲɔgɔn faamu a ko an ka mɔgɔ ninnu u bɛ sɔn ka segin bɛɛ bɛ segin bi ou bien sini je crois k'u seginna yɛrɛ Total olu ko k'an k'a lajɛ parce que olu ye licenciement économique ko kuma dɔ de fɔ an b'o la ɲɔgɔn fɛ n'olu jɔlen tɛ n'olu tɛ fɛnw ye minnu ye tiɲɛw ye an ka mɔgɔw bɛ segin donc bɛnkan caman bɛ yen an ye wasa sɔrɔ a la dɔw bɛ yen n'o ye BDM ye aw hakili b'a la ni dangari tun bɛ an ka syndicat la yen kosɛbɛ an ye bɛnkan sɔrɔ o la an ka mɔgɔw an ka syndicat BDM directeur ye bataki ci an ma k'a fɔ an ɲɛna k'a jɛnna n'a ye ko an ye syndicat min bila sen kan o de ye syndicat ye donc o nana ni bɛnkan dɔ ye o fan fɛ ani an ka intérimaire minnu bɛ yen n'u kun bannen k'u régulariser an ye bɛnkan sɔrɔ o fana la k'a fɔ k'u bɛ régulariser à partir de juillet fo septembre olu bɛɛ bɛ ban tɔ minnu bɛ yen intérimaire minnu bɛ yen minnu kun siranna k'u tɔgɔ d'an ma olu fana ka régularisation bɛɛ bɛ kɛ yanni décembre cɛ o régularisation dɔrɔn tɛ an ka mɔgɔ minnu régulariser la parce que olu bɛ an ka mɔgɔw régulariser u bɛ CDD de t'u ma an ko k'o tɛ bɛn sariya t'o ko fɔ olu fana u bɛnna n'a ye k'a fɔ ko an ka intérimaire fɛn fɛn ye BDM na a bɛɛ bɛ régulariser wa a bɛɛ bɛ kɛ CDI ye minnu régularisera ka kɛ CDD ye olu fana ka contrat bɛ yɛlɛma ka kɛ CDI ye donc olu bɛɛ ye bɛnkanbaw ye an sera ka mun lawaleya ani an ka baarakɛla dɔw bɛ PMI na olu ye intérimaire ye olu ka ca o fana régularisation ninnu ani direction bɛnna k'a fɔ k'an bɛ sigi ka fɔ k'a lajɛ an bɛ se ka hakɛ minnu régulariser olu fana ka régularisation bɛ kɛ san o san an bɛ hakɛ dɔw lajɛ minnu bɛ se ka régulariser parce que olu ka ca u bɛ taga 1000 baarakɛla ɲɔgɔn na olu bɛɛ tɛ se ka régulariser yɔrɔnin kelen n'o kɛra a bɛ se ka na ni tiɲɛni ye PMI Mali ma donc an yɛrɛ ma jɛ n'o ye donc c'est pour dire seulement que bi an y'aw wele fɛn kelen de kama k'a fɔ aw ɲɛna jamana in kama ni jamana in kama mot d'ordre an y'a ɲɔngiri a ma wuli an y'a ɲɔngiri c'est suspendu ce n'est pas levé an y'a ɲɔngiri pour que an ka laɲini minnu bɛ yen sigasɛgɛ bɛ minnu na olu ka lawaleya an bɛ sɔrɔ ka a wuli ka bɔ donc o kunnafoni de tun b'an bolo k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna k'aw fo. ayiwa Amara baara ɲɛna sabula e n'u tun bɛ ɲɔgɔn bolo kununko an bɛ min fara a kan dɔrɔn e k'a fɔ ko u ni san zu kɔni ma bɛn
sabula u yɛrɛ ka fɔ la ko san zu yɛrɛ tɛ jamana in yɛrɛ kɔnɔ yan ale ka depo k'a bɛ maga k'a dalen don maga ye Amadu Ba ko ten ko san zu dalen don maga k'a bɛ wari mun sɔrɔ ko a bɛ sɔrɔ jamana in de kɔnɔ yan ko nka ko a kɔni talen don i da maga ye ko a ka baarakɛyɔrɔ k'a yɛrɛ mago yɛrɛ tɛ baarakɛyɔrɔ la kuma tɛ baarakɛlaw la yɛrɛ k'a bɛ min de la sisan n'an bɔra yen an bɛ taa sankaw fɛ yen san ka fɛɛrɛ ni dabali ɲini yaasa min ye san yɛrɛ a région ale bɛnkan minnu sigira Mali ale ni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu y'u sigiyɔrɔw bila olu bɛ se cogo min na ka lakodɔn ka ɲɛdɔn baara bɛ se ka kɛ cogo min na minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ni kiiri minisiri ka taa fara wolomasiri tabaw kan ONG minnu bɛ yen urbanisme ni académie ka taa fara santé kan ninnu bɛɛ lajɛlen ale ni comité de réconciliation min bɛ san kɔnɔna na ka taa fara kunnafonidilaw kan olu bɛɛ lajɛlen tun b'o jɛrɛ kɛnɛ kan jɛrɛ in a ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye san chef gouverneur ka directeur de cabinet ye ale yɛrɛ kunnafonidilaw ale yɛrɛ kibaruya di a fɔ ma ko discours d'ouverture maaw bɛ se ka lasegi cogo min Mahamani Lamine Kamara ale ye discours kɛ min ye gouverneur ka directeur de cabinet ye ka taa se Massa Sangare ma o Massa Sangare fana ale ni Mamadu n'o o ye coordinateur national ye an ka jɛ ka olu lamɛn Aba Ture ale ye min sɔrɔ u bolo ka bɔ sankaw fɛ yen san kunungo ɲɔgɔnye in ale kɔni kɛra a kun cɛlen sa Aba ale y'a ka micro dɔn ɲɛmɔgɔ n'o bɛ wele ko directeur de cabinet san kɔnɔna na tile fila kalan min daminɛna bi ni an nana a kungo kari kɛ n'a bɛ kuncɛ sini kalan in bɛ jɛkulu dɔ de kan ni min bɛ wele comité de suivi comité régional de suivi des accords tripartites o kɔrɔ ye jumɛn ye jɛkulu dɔ de sigilen don sen kan kan ka sigi sen kan san région kɔnɔ ni gouverneur ye gafe dɔ ta ka jɛkulu nu mɔgɔw bɛɛ lajɛlen sigi n'o bɛ wele ko k'a nommé walasa cogo min na jɛkulu ninnu bɛ se ka bila u ka baara hukumu kɔnɔna na donc jɛkulu in sigilen kɔfɛ u kan ka kɛrɛnkɛrɛnnenya bila baara la u bilalen kɔfɛ baara la u kan ka lakalan k'a dɔn kalan in kɔnɔna na u kan ka min kɛ n'u man ka min kɛ u ka taabolo ye min ye o ye a filanan ye a sabanan jɛkulu in ka baara a ka waleya k'a dɔn k'a fɔ jɛkulu in bɛ yen jɛkulu in bɛ mun de kan an balima minnu ye gɛlɛya sɔrɔ ka bɔ jamana wɛrɛw la ka na an fɛ yan n'u ye gɛlɛya sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an balima minnu fana bɛ jamana kɔnɔ n'u bɔra u sigiyɔrɔ la k'a sababu kɛ gɛlɛya ye gɛlɛya bɛ se ka kɛ lakanabaliya ye gɛlɛya bɛ se ka kɛ kun wɛrɛ b'a la n'u y'u sigiyɔrɔ bila ka na jigiyɔrɔ t'u la o bɛ minnu wele ko personne déplacée interne jɛkulu in bɛ olu fana kun kan ani mɔgɔ wɛrɛ minnu fana maliyɛn minnu fana bɔra Mali kɔnɔ ka taa sigi jamana wɛrɛw kɔnɔ ni Burkina b'o la Niger b'o la Mauritanie bɛ o la olu kan ka bɛrɛbɛrɛ cogoya min na bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan i b'a jateminɛ k'a fɔ mɔgɔ minnu don ni gɛlɛya de kɔnɔna na u wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la soit ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔ ou bien ka bɔ u sigiyɔrɔ la kabila dɔ la ka na kabila dɔ la o kɔlɔlɔ tan tɛ parce que n'u bɛ wuli u bɛ wuli k'u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen to yen ni foyi tɛ na n'u nana u mago bɛ dɛmɛ na u mago bɛ dumuni na u mago bɛ siyɔrɔ la u mago bɛ ji la u mago bɛ fɛn caman na fɛn min tɛ yen ni fɛn min tɛ yen ɲɛnɛmaya kɛnɛya b'o o la donc o de kama commission nationale pour le rapatriement n'o ye jɛkulu ye a bɛ sanfɛ o y'a laɲini k'a ka jɛkulu cɛma bɔ ka na région kɔnɔ jala comité sigira Sikaso ta bɛna sigi bi o y'anw ta sigilen ye comité in n'a ye baara daminɛ a bɛ kɛ sababu ye minnu degunnen don minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ minnu mago bɛ dɛmɛ na n'u bɔra jamana wɛrɛw la ka na hali n'a sɔrɔ maliyɛnw tɛ ou bien maliyɛn minnu bɛ yen n'u bɛ jamana wɛrɛw la n'u bɛ degun kɔnɔ ou bien mɔgɔ minnu bɔra u ka sigida la jamana kɔnɔ jamana yɔrɔ dɔ la ka na anw fɛ yan ka kan gouvernement a n'a jɛɲɔgɔn ko u kɔfilaw la ka u bɛrɛbɛrɛ walasa cogoya min na u kana kɛ dunan ye u yɛrɛ ka jamana kɔnɔ donc o de kama comité in sigili kɛra sawa de ye anw bolo o tɛmɛnen kɔfɛ région ta tɛmɛnen kɔfɛ komi kalan bɛna yira sisan cogoya min na comité dɔ fana kan ka sigi an ka cercle kɔnɔna na o ɲɛmɔgɔya o bɛna kɛ commandant bolo n'o bɛ wele ko préfet o kɔfɛ comité dɔ fana kan ka sigi communes kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen pour que minnu bɛ degun kɔnɔ n'u bɔra u sigiyɔrɔ la k'a sababu kɛ lakanabaliya ye k'a sababu kɛ masuba wɛrɛ ye min bɛ se ka kɛ u bɛ min wele ko inondation sanji nana ka dansago ka mɔgɔw ka fɛnw ta ou bien fɛn caman bɛ gɛlɛya caman wɛrɛ bɛ yen min bɛ ka kɛ sababu ye ka mɔgɔw bɔ u sigiyɔrɔ la donc vraiment halisa an bɛ ɲɛmɔgɔw fo n'o ye jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka baara la n'u ka cɛsiri la walasa cogoya min na jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kelen ye o tɛmɛnen kɔfɛ walasa cogoya min na minnu bɛ bɔ u ka jamana kɔnɔ ni maliyɛnw tɛ n'u nana u kana kɛ komi dunanw an ka jamana kɔnɔ ka kɛ komi an ka jamanadenw dɔw o de kama an bɛ foli kɛ halisa commission nationale de rapatriement mɔgɔw ye ani gouvernement ye ani an ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ fana sen bɔra kɔnɔ
an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen ye. Ne tɔgɔ ko Mahamadou Lamine Kamara, n ye coordinateur national du rapatriement ye. Bi an bɛ san yan walasa ka comité dɔ de bila sen kan n'o ye comité de suivi parce que an ka jamana ɲɛmaaba n'o o ye colonel Assimi Goïta ye a ko an ka baara bɛɛ bila sen kan walasa an balima minnu bɛ yen n'u bɔra u sigiyɔrɔ la kɛlɛ sababu la ou sababu wɛrɛ la olu ka se ka segin o balima minnu bɛ yen n'olu bɔra an bɛ don min na ko bi mɔgɔ 200,000 ni 9 hakɛya de bɛ kɔ kan a ka ca n'o yɛrɛ olu bɛ sigila jamanaw dɔw kan i b'a fɔ ko Burkina i b'a fɔ Niger i b'a fɔ Mauritanie o bɔlen kɔ ye an bɛ don min na ko bi minnu bɔra u sigiyɔrɔ la n'olu yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ misali la ni dɔw bɔra centre la ka na Mopti ka na Segu ka bɔ Segu ka taa Bamako o bɛ mɔgɔ 300,000 ni kɔ la donc laɲini min kɛra an fɛ n'o y'an ka baarakɛ yɔrɔ ye ko an ka ko bɛɛ kɛ walasa olu ka segin o seginni baara an b'o kɛ sanfɛla la groupe dɔ la n'o o ye baarakɛ tɔn n'an ko ma GTT a fɔra de u bɛ baara min kɛ sanfɛ o ɲɔgɔnna an ko o waleya région kɔnɔna la sabula bi ne maa ninnu seginna u bɛ segin région ninnu de kɔnɔ donc région ninnu kɔnɔ baarakɛminɛ ka sɔrɔ gouverneur n'a baarakɛɲɔgɔnw bolo walasa n'u seginna u ka se ka dɛmɛ maliya la u ka dɛmɛ u danbe kɔnɔ u ka dɛmɛ fɛnɛ u lakanali donc bi an bɛ kɛnɛ min kan o ye o comité de sigi walasa u ka se k'o baara waleya gouverneur ka directeur de cabinet a fɔ a ka kuma kɔnɔna la ni an bɔra région na a baara ni a bɛna kɛ cercle ni commune fɛnɛ la donc an kelen don ka baara ni boloda ten tɔ mais baara ni a bɛna kɛ baara min ye an jigi dalen b'a kan k'a fɔ ko comité nin bɛna baara min kɛ a bɛ kɛ baara saniyali ani baara belebele parce que an bɛ don min na ko bi maliyɛn minnu bɛ yen n'u bɔlen n'u sigiyɔrɔ la laɲini min kelen don u ka segin an bɛ dugawu de kɛ ala ka jamana lakanda ala ka jamanadenw lakanda ala ka jamana taa ɲɛ aw ni ce aw ni baraji ala ka dugawu minɛ kamarakɛ min ye Mahamadou Kamara ye nin tun ye ale kumakan ye ale ye projet in coordinateur national ye yana ale cɛ sa Massa Sangare gouverneur ka directeur de cabinet san directeur colonel Ousmane Sangare an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Aba Ture ale ye kibaruya ninnu las'an ma ka bɔ an ka radio partenaire la n'o ye Santoro ye Korokaw fɛ yen kunungo nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛnen ni miniti 30 ye Banbanci wale ni ɲuga wale kɛbaaw tun ye bisi dɔw minɛ min ye jɛkulu marifatigi la ko dɔnbali ninnu kɔni sa Koro ni Bankas ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ k'a fɔ k'a kɛra Sogobiya o fanfɛla la waleya in kɛlen Banbanci wale kɛbaaw fɛ sa u kɔni tun ye siraw bɛɛ lajɛlen tigɛ maa si kana se ka tɛmɛ o de la sa u kun y'u kunda yɔrɔ dɔw kan nka Sorasiw n'o ye Mali armée ale welelen ale wulila ka na joona ni pankuru ye ka se ka gosiliw kɛ Banbanci wale kɛbaaw ninnu kɔni dɔw fatura dɔw ye 5 don fiɲɛ na armée ka wuli ka jɔ y'a to mobile ninnu kɔni sera ka segin u tigiw ma min ye bandi ninnu ye halisa u bɛ ka u nɔbɔ finitigilakaw y'a yira k'a fɔ fana k'u tun ye maa dɔw minɛ n'o olu bɛɛ lajɛlen tun b'u bolo y'olu bɛɛ lajɛlen foni k'olu bila min ye waleya in ye sa kira ka kɛ an ka wolomasiri tabaw fɛ ko foli kan ka kɛ u ye nin yɔrɔ in na maintenant ka marabolo kɔnɔna na jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma MSA ale ka wuli ka jɔ dɔ senfɛ ale ni armée bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u y'a yira k'a fɔ ko olu ka munumunu salo dɔ senfɛ maintenant ka masuruna la min ye jɛkulu marifatigi min bɛ n'o ye Daïche ye sa olu kɔni kun kɛlen don ka maa caman ka ɲaamɛ minɛ a la ɲaamɛ 10 ani kɔ ɲɔgɔnna u sera ka olu kɔni dɛmɛ ka segin n'o ye ka na maintenant ka dugu kɔnɔna na waleya in ale sera ka kɛ Mali wolomasiri tabaw ale ni MSA maaw ka wuli ka jɔ fɛ wuli ka jɔ min n'o b'o kɛ n'o ye patrouille ye waati ni waati yaasa faamuya bɛ se ka don kow la cogo min an bɛ segin ka na Bamako ale kɔnɔna na an bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la Mali ni Niger ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na kuranko o ta fanfɛla la furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale kɔni ye kunungo Niger jamana ministre min bɛ yen n'o o b'u ka pétrole ko dugujukɔrɔ nafa ko ale ni u ka kuranko kunna n'o ye Maman Musafa Barke ale bisimila Kuluba faama sigiyɔrɔ la waleya in bɛ tali kɛ min na sa o ye Mali ni Niger olu kan ka u bolonɔ bila sɛbɛn min na n'o bɛ tali kɛ taji ale litiri 150 la kan ka Mali kan ka o san u fɛ u y'a yira k'a fɔ ko min ye ɲɔgɔn ye in kɔfɛ sa ministre min bɛ Niger kaw fɛ ni ale bɛ pétrole ko kunna dugujukɔrɔ nafaw ale ni énergie ko kunna a y'a yira k'a fɔ ko a nisɔndiyara kosɛbɛ ko sabula min ye furancɛla fanga filaw kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo yiriwali min bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ cɛsiri min bɛ se ka kɛ ale ni AES kɔnɔna na ko u nakunba ye o ye o bɛ se ka sinsin cogo min a y'a yira fana k'a fɔ ko jamanakuntigi Assimi Goïta kɔni ye waleɲuman dɔn kɛ a ye ka ɲɛsin a yɛrɛ jɛɲɔgɔnkɛ ma n'o o ye général Abdramane Tchani ye ka foli ta ka ɲɛsin olu fana ma olu yɛrɛ ka se ka bisimila Kuluba faama sigiyɔrɔ la k'o bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ ko Mali ni Niger k'an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye Assimi
k'a y'a yir'u k'a fɔ k'u k'u teliya koyi ko sabula kurantigɛ de bɛ anw fɛ yan bi anw mago bɛ min na o ye ka taji kɛ wulikajɔ min bɛ se ka kɛ sa ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ka cɛ fɔ ni kan bɛ fara ɲɔgɔn kan min ye jamana ka se ka koloso ɲɔgɔn na k'u k'o baaraw kɛ joona bɛn ale ni kɛlɛya kɔnɔna na minisiri y'a yira k'a fɔ ko min ye taji ye ko n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ mali tun ye litiri 20 miliyɔn 22 san o nali k'o gɛlɛyara ko sen ta k'o tɛna kɛ ten koyi k'u bɛna falen don a nacogo la yaasa a baara bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ teliya la ni ale yɛrɛ segira ka taa baara in bɛɛ lajɛlen tɛgɛnɔbilali bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ sa litiri miliyɔn 150 gasoil mali ye min san a ka énergie kama kɔni k'u nana fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a bɛ se ka don yan joona joona cogo min sabula ko jamanakuntigi n'o ye Asimi ye o y'a ɲini a fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ taji kunfɔlɔw olu ka se ka don dɔgɔkun in ale kɔnɔna na u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye jamana fila in ye u kɔni bɛna na sɛbɛn in tɛgɛnɔbila mali kɔnɔna na yan mali énergie directeur ministre min b'an ka kuran ni jiko kunna olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan barosigi n'o o ye audience in ye sa a kɛra kuluba faama sigiyɔrɔ la Niger ministre a ko ni ala sɔnna a ma tɛgɛnɔ mana bila sɛbɛn na Bamakɔ yan n'ale segira yɔrɔ min ye sɛbɛn in ye a na se ka teliya cogo min na mali a ka se ka taji sɔrɔ fɛɛrɛ ni bɛɛ lajɛlen bɛna tigɛ yaasa o ko bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na Amara ni waati in na kuma min bɛ sen na ko liberté d'expression ko yalama k'an bɛ se k'an hakilina di wa ko yalama k'an bɛ se ka kuma wa ko walima ko jamana minnu an filɛ jamana min kɔnɔ nin ye ta ko jamanatigi ninnu k'u bannen don maaw ka kuma wa i b'a kalama k'a fɔ ko san daminɛ na min ye donatɛmɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye colonel Asimi Goyita ye ale ni an ka jamana diinɛtigiw Bamako tutigɛbaw a n'olu tun ye ɲɔgɔn ye ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ka tɔn kan n'a bɛ fɔ ma ko société civile maaw a ye hakilina jigi kɛ lutte contre cybercriminalité a bɛ dabolo min na Mali yɛrɛ jamana ɲɛmaaw bolo Asimi ye hakilina jigi min kɛ an ka maaw hakilina jigi o la sabula nin waati in na a kuma cayalen don tuguni mɔgɔ tɛ kɔfɛ mɔgɔ t'u hakilina ta fɔ dɛ diɲɛ yɛrɛ dabolo kama o munna an b'a fɔ ko dugutigi k'u jɔyɔrɔ fa jamana ko la bɛɛ ɲɛmɔgɔ k'u jɔyɔrɔ fa bɛɛ bɛ se ka hakilina ta fɔ bɛɛ bɛ se ka jamana fɔ bɛɛ bɛ se ka ni fɛn min i bɛ se k'a fɔ fɔcogo b'a la mais n'i ma se fɔcogo la dɔrɔn i bɛ jamanadenw na muruti a fɔ incitation à la violence o y'i bɔra i ka hakɛ kɔnɔ ni kɔni ko ne ka kuma diinɛ kan sa a ka gɛlɛn dɛ n'i ma se kuma fɔcogo la dɔrɔn i bɛ tiɲɛni ŋana ye mais ka kɛ ko i bɛ mɔgɔ ko karisa ko man di o fɛn tɛ o de ka nin basigi fana jamana kɔnɔ ni bɛɛ k'a fɔ ko n bɛ kuma mɛ dan n ka kuma la n ka mɔgɔ buruja n ka jamana lagosi parce que an bɛ kɛlɛ de la o bi bi in na jamana wɛrɛw bɛ ka lagosi de kama n'an yɛrɛ ka mɔgɔ y'u dɛmɛ baara la bi bi in na u b'an ka sɔrɔsiw minnu bɛ sa u su la réseau ni fɛnw kan an ka mɔgɔw b'o partage a tun bɛ ka terroriste ka mɔgɔw ka liste ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ karisa sara a ye terroriste k'o kɛ a ye mɔgɔ juguw kɛ ɛ dɔrɔn b'a kɛ an b'u ka baara k'u place la n'an ye image kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a b'an ka mɔgɔw dusukun faga a b'an lasiran mais c'est fini o de ɲinina o donc mɔgɔ minnu b'o baara u b'a kɛ k'an ka jamana lagosi an ka n'u dɛmɛ baara la o sécurité dɔw bɛɛ b'a la hali ni misali dɔrɔn transféré ne nɛsi dɔ taara kaso la tan togo la o hali misali dɔrɔn transféré sɛbɛnni dɔ y'a minɛ taara kaso la awɔ taara kaso la sariya de don kɛra sɛbɛn dɔ mɔgɔ b'a kalama o ka baara kɛ o banna fo bɛɛ ka ale président dan b'i la o i tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ o parce que n'i bolo ka hakɛ kɔnɔ dɔrɔn i yɛrɛ di mɔgɔw ma u yɛrɛ di fɛn dɔw ma o tɔgɔ de kɛ président o ko bɛ ko ne tɛ se ka kɛ yɔrɔ tɛ se ka tɛ kuma tɛ se ka fɔ mɔgɔ tɛ se k'o ye parce que n'i bolo kɔnɔ dɔrɔn o fana ye bolo i ka sariya kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ se k'i gosi fan bɛɛ bɛɛ bɛ se k'i dogo a fan bɛɛ bɛ se ka kuma sugu bɛɛ f'i ma donc o kɔrɔ mɔgɔ adamaden b'a kɛ cogo do dan b'i la quoi i mana kɛ ne ɲɛmɔgɔ dan b'i la i bɛna kɛ président dan b'i la i bɛna kɛ ministre dan b'i la o dan tɛ k'a fɔ k'i seko tɛ quoi i seko bɛ yen mais i b'a kɛ sutura dɔ de kama parce que n'i ko i ta fɔ tɛ alimami ye bonya dɔ de b'i kan o bonya bɛɛ de kan k'o bonya u b'i bonya ka da ko dɔ de kan i kana bɔ o kɔnɔ n'i bolo kura dɔrɔn u bɛ n'i ka alimamiya kɔ a b'a fɔ i nana tɛrɛ wɛrɛ kan sisan o n'o tɛrɛ min kan sisan olu fana olu mɔgɔw olu ka fɛɛrɛw bɛ yen e t'o ɲɛ dɔn u b'i kɛlɛ donc a ka kan hali bi an ka muɲu an ka sabali a ma ko mɔgɔ tɛ tilan ta bi dɛ ko bɛ ɲɔni jamana sujet bɛɛ la jamana fɛn bɛɛ bɛ yen i ye jinɛ ɲɛmɔgɔ ye i ye alimami ye i bɛ se ka ɲɛ da bɛɛ la a kɛra kiriko ye a kɛra lakanako ye mais i y'a fɔ cogo to i kɔlɔsi i yɛrɛ la parce que a fɔ cogo n'i taara fɛn dɔ fɔ dɔrɔn mun bɛ na ni tiɲɛni ye u ka baara kɛ dɛ u ka baara kɛ donc vraiment n b'a ɲini aw fɛ hali bi aw minnu ye den ɲɛmɔgɔ ye a ka mɔgɔw la sabali an tɛ mɔgɔ si kɔ mɔgɔ tɛ se ka b'i ka jamanadenw na o tɛ se ka kɛ o o tɛ se k'i ka jamanaden na cogo di i bɛ se ka bila bɛɛ la f'i ka jamanaden o tɛ bilali yɛrɛ la mais o kɔrɔ du fana tɛ se ka taa ni basigi tɛ dɛ ni sariya tɛ dɛ n'a fɔ du kɔnɔ bɛɛ mun ma dumuni ko o tɛ ɲɛna ko tɛ bɛn dɛ donc hali bi n b'a ɲini aw fɛ a ka mɔgɔw la sabali sariya tɛ mɔgɔ si contre la
an b'a kɛ jamana basile an b'a kɛ gure la kisi de parce que bi i b'a fɔ dɔn dɔ kuma sini an na a digila dɛ an b'o nɔfɛ a b'a hakili to yɔrɔ la ayiwa Amara Dagabana Adama ni y'ale ka foro ye n'Ala sɔnna ma an yɛrɛ na se Dagabana Adama kulu bon an ka mi taa ye de parce que hali ni ma farati ka tɛmɛ ale ka da la ni dɔw ye u b'i foto ta ko cɛ in kun bɛ yen fɛ dɛ ko mun kun bɛ yen an bɛna taa bɔ Dagabana Adama ye parce que an y'a ye k'a fɔ baara dɔ bɛ sen na mɔgɔ caman tun b'a fɔ ko u bɛ mɔgɔ i wele dɔrɔn u b'i minɛ an ye lakɔlɔsili dɔ kɛ tile 2 in na an y'a ye k'a fɔ u bɛ ka ladili fana kɛ an bɛ taa ɲininka o ko bɛ hukumu jumɛn kɔnɔna na a ka se ka ɲɛfɔli k'an ye an kana bilasirali kɛ mɔgɔw bɛ se k'a faamu cogo min jamanakuntigi ye min fɔ Amara nin de ka gɛlɛn bɛɛ k'i dan dɔn ni mɔgɔw y'u dan dɔn ko caman bɛ o bɛ nɔgɔya mais n'i bɔra i ka hakɛ kɔnɔ i bɛ don fili de kɔnɔna na bi an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw u bɛ maloya nka o caman bɛ u tɛ saamɛ maloya ni saamɛ tɛ kelen ye n t'a fɛ n ka lebu ani n kelen sigilen n tɛ min kɛ mɔgɔw ɲɛna n tɛ sɔn ka o kɛ dibi la o de ye saamɛli ye Ala ka hakili ɲuman d'an ma kunun ko an y'an da don Ala k'a fɔ ko Kidal gouverneur mobiliw dira ma min ye minɛnw ministre d'état ministre de l'administration territoriale fɛ Ilux 3 imprimante couleur photocopieuse minɛn caman yaasa a bɛ se ka taa baara kɛ ni min ye cogo min Gamu ko ko a nisɔndiyara kosɛbɛ sabula bi Kidal kɔnɔna na duguw bɛ ka baara kɛ kinw bɛ ka baara kɛ commune maaw bɛ ka segin jamanadenw caman bɛ ka segin ale fana yɛrɛ bɛ ka wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ sa yaasa minnu ye faso ka cakɛlaw ye u bɛɛ ka segin n'Ala sɔnna ma a kun ye Gamu min da o tɛ bi de tile 17 tɛ bi ye an na tila ka ɲininkali kɛ Kidal la ko bɛ cogo min ye Sulemani Kulubali ye ale bɛ yen ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u y'u sigiyɔrɔw bila u nana wa u mana wa ani solo na ɲɔgɔn sɔrɔ tile kɔnɔna na min mana b'o la an na o da tulo kan Kajolokaw fɛ yen ko min ye sɔmɔkolo ye ko a bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ dɛ sɔmɔkolo dilanni ani sɔmɔkolo bayɛlɛmali k'a ko bɛ ka dɔgɔya coopérative minnu sigilen don n'olu bɛ kɔmɔkolo baara kɛ Kayi o commune kɔnɔna na olu y'a yira k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna na Kajolokaw fɛ yen ko ɲinan ta kɔni ko a jiginna kosɛbɛ ka tɛmɛ san tɔw ta kan u y'a yira fana k'a fɔ ko yiri minnu bɛ yen n'o ye sɔmɔ yiriw ye olu tɛ ka tunu wa ni anw hali funteniba in filɛ nin Amara n'i ye yiritigɛ sen bɔ a la a tɔ b'a dɛn dɛ ni sɔmɔ fana bɛ dɔɔnin na don ninnu kun n'o fana taara tigɛ ka bɔ yen directeur min bɛ yen sa n'o bɛ agriculture kunna Kajolo ɲɛmaa bɛ agriculture kunna Kajolo o kɔni ko ko bi ko f'u k'a lajɛ koyi ko sinon ko waati yɛlɛma o de bɛ ka sɔmɔw sɛgɛn yiri ni yiri ni dɔ tɛ ka dɔ dɛmɛ a ka gɛlɛn dɛ donc an k'an jija sabula sɔmɔ ale fana bɛ dɔ la don an kun furu 42 70 sali o de kɛra Kulukoro san 2023 furu 76 o sali sɛbɛnniw olu bɛɛ lajɛlen tɛmɛna tribunal fɛ Kulukorokaw fɛ san 2023 min ye kibaruya in ye a dira tribunal fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ko sabula k'u y'a ye k'a fɔ ko min ye furusa o maa minnu yɛrɛ bɛ yen ko olu ko k'u ka furusa kɛ o ye furu 42 ye 4 bɛ yen u ma sɔn olu ta ma sabula min ye tribunal ye ko o tɛmɛna ale dɔnko kan wa ko dɔw bɛ yen fana ko olu y'u ta bɔ a ma sabula kuma ɲɔgɔnyew sera ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nka Amara furu min bɛ siri a lamɛn ka ɲɛ dɛ furu min bɛ siri furu min bɛ sa ka ca n'o ye sunkalo kɔnɔna in yɛrɛ sunkalo ɲɛkɔrɔla yɛrɛ la furu caman sirila dɛ nka e ka ɲininkali k'a u bɛ cogo di bi Ala ka hakili ɲuman d'an ma Sikaso ko mangoro ale waati de selen filɛ nin ye k'a ta ka taa feere kɔfɛ o baaraw daminɛna avril kalo in tile 15 Mali yɛrɛ ka mangoro minnu bɛ bɔ sa n'o ye mangoro ɲɛnamaw ye u y'a yira k'a fɔ ko mangoro dilannaw ni mangoro feerelaw ni mangoro yiridentigiw ka taa se usine tigiw ma k'olu kɔni wulilen don k'u jɔ min ye maa caman ye
y'a yira k'a fɔ ko baara in kɔni bɛ ka se ka kɛ Sikasokaw fɛ yen nin waati in na an tɛ dugawu kɛ c'est Mangoro fana ale fana bɛ caman ladon an kun biennale min kɛra Moptikaw fɛ yen an bɛ ministre Andogoli fo ka gouvernement maaw fo jamanakuntigi ale ni premier ministre k'u fo min ye sécurité maaw ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn biennale labɛnko ɲuman a n'a kɛcogo ɲuman na nga Amara les nerfs de la guerre o tɔgɔ ye ko l'argent kalisi ko kalisi o kuma de cayara wari min dira ko ka biennale kɛ ko majɛw yira a la vérificateur ko dɔ ye kofɔli kɛ ko wari min dira ko ka biennale kɛ k'a ma taa donda fɛ vérificateur ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli senfɛ a y'a yira k'a fɔ fɔlɔ min ye ministère de la culture la sabula an k'a fɔ a ɲɛ ka warima tunu yen yɛrɛ olu yɛrɛ u ka baara kɛcogo warima tunu u ye baara kɛcogo min Andogoli n'a ka maaw u y'u jɔ u jɔyɔrɔ Amara nka vérificateur ye mun ɲini u fɛ sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ k'u jija ni biennale wɛrɛ bɛ kɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye majɛ ye ko u y'o sɔrɔ u k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan yaasa biennale ka se ka kɛ ka ɲɛ k'a ɲininen don ministère fɛ a k'a jija cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na u kana girin ka wuli ka taa biennale organiser ten komi min kɛra ɲina ka wuli dɔrɔn ka région fara ɲɔgɔn kan k'u k'a lajɛ semaine locale u k'olu organiser n'o ye dugumataw ye semaine régionale u k'olu organiser yanni phase nationale cɛ ka tila ka décision sɔrɔ décision min n'o b'a to biennale mɔgɔ o mɔgɔ bɛ taa la a tɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka kɛ liste kan vérificateur k'u ma fana k'u jija maa min bɛ yen ni o ye président de commission ye maa min bɛ kɛ commission nationale président ye a k'a jija a k'a ka rapport bɔ k'a dilan k'a ban pewu min ye PR général ye o k'a ɲini u fɛ maa o maa n'o ye tamakele wo sɔgɔlen dun a dir'i ma joona o a dir'i ma biennale kɔnɔ o biennale bannen nana n'i ka fɛn o i k'a facture di k'u b'a ɲɛtɛ de finance matériel fɛ n'o ye DFM ye a k'a jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na maa bɛ yen fana n'o o ye dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ biennale contrat ko hukumu kɔnɔna na mobili ta b'o la o mobili sara b'o la o location b'o la o siyɔrɔko b'o la o k'u jija u k'o sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ min ye u ka régie spéciale ye sabula ni biennale bɛ régie spéciale de bɛ sigi o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ye o ni régie tɔ tɛ kelen ale ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn musaka min bɛ don biennale hukumu kɔnɔna na k'o ka taa kale ka siɲɛ kɛ n'i taara k'i kan ka nafolo mara i bɛ taa cour tɔgɔ de cour suprême na dɛ k'a ka o kɛ yanni a k'a bolo don jamana nafolo la k'u b'a ɲini Andogoli fɛ min ye régisseur ordinaire ye o k'a jija musaka minnu bɛ yen n'o musakaw bɛ di u ma u k'u don u dondaw fɛ a sɛbɛnw ka sɔrɔ k'u b'a fana ko min ye gouvernoraw ye gouvernorat fɛn o fɛn ni i ye dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen taara ka d'i ma biennale ko hukumu kɔnɔna na vérificateur ka laɲini no ka ɲɛsin Andogoli ma ko olu bɛɛ lajɛlen ka na n'u ka sɛbɛnw ye o la sa u kɔni y'a yira k'a fɔ ko région damadɔ bɛ yen Amara ko olu kɔni musaka tiɲɛna olu bolo dɛ Moti b'o la a dugu yɛrɛ tɔgɔ ye di Moti b'o la Kucala b'o la Buguni ani San nka a kun yera k'a fɔ ko musaka min yɛrɛ bɛ yen ko n'o tununa ko bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ fo sefa wari miliyɔn 100 ni kɔ la sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔfɛ sɛbɛnw ɲininen Andogoli n'a ka maaw n'o y'a ka DFM maaw ye u sera ka wuli ka jɔ kɛ sabula ni vérificateur y'a ka baara kɛ ale bɛ rapport bɔ a bɛ tila ka taa a fɔ ma ko contradiction aw ye nin sɛbɛn nin papier filɛ nin ye k'o y'a to wari min bɛ yen ni o ma ɲɛma se ka dɔn o la bi vérification bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o ye sefa wari miliyɔn 59 ye 59 in na sa n ye région minnu fɔ wari de taara ye tiɲɛna biennale ma labɛn ka ɲɛ nka vérificateur tɛ ale ka ko ninnu olu tɛ munumunu dɔ jate la dɛ dɔrɔmɛ de ye y'a di Kasim de ma a kana n'a papier Amara ye mobili ta yan ka bɔ yan an ko k'a ka arranger n'a nana an b'a segin a ma a kana n'a papier donc vérificateur a ye nin laɲini de kɛ Andogoli fɛ an b'u yɛrɛ fo parce que
n'a fɔra ko wari nin ba taara ka d'i ma a wari donna da min fɛ i sera k'a fɔ k'a yira minisiri yɛrɛ bɛ cɛsiri ni wuli ka jɔ hali sisan a bɛ ka labɛn kɛ pour que ka taga Mopti a tɔgɔ di Tombouctou biennale san wɛrɛ biennale kan ka kɛ Tombouctou de a bɛ ka labɛn kɛ pour que ka taga olu ka fanion di u ma donc kabi sisan u ka commission sigi a fɔra u ɲɛna cogo min u ka phase dugumataw n'o ye phase locale ye semaine locale k'o kɛ u ka phase régionale kɛ u ka sɔrɔ ka taa biennale belebeleba yɛrɛ la wari o wari amara hali n'u ye e wele k'i ka taa direct kɛ i ka taa n'i ka facture ye vérificateur parce que sisan Mopti ni San ni Kucala ninnu filɛ nin ye a fɔra ko majɛ min kɛra o majɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di sisan parce que i b'a dɔn ko vérificateur ka papier problème ye min ye dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen n'a y'i ka wari jɛ a bɛ taa di pôle économique de ma a y'o dɔn dɛ vérification ale b'a vérifier de ka taga ye donc a bɛ contradiction ni fɛn mun k'ale fɛ i bɛ se ka wele i ka mɔgɔw bɛ na aw bɛ kuma nka biennale in kuma de cayara a kuma cayara dɛ a kɛra cogo min na o ye nin ye nin sɛbɛn in an bɔra ka min kalan sisan a bɛ vérificateur yɛrɛ ka page kan min sɛbɛnnen an ye min kalan sisan o bɛ vérificateur yɛrɛ ka page kan laɲini minnu kɛra biennale ko la an ka kuma an b'a kuncɛ ni min ye sɔgɔmada in na o ye stade Mamadou Konaté u y'ale ko k'a jɛ k'a dilan kura pas minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna ale ni sifinw lamɔli ka ɲɛ n'o ye Abdul Kasim Fɔnba ye yɛrɛ tɔma ale ye yamaruya di ko min ye dolati ye ko a bɛ se ka kɛ stade min tɔgɔ dalen don Mamadou Konaté la n'o y'an ka cɛkɔrɔba ye ko stade in dilanna kura ye ko k'a jɛ pasi k'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen dilan sisan stade in amara a dilannen kɔfɛ mun ni mun de bɛ yen u ko min ye infirmerie ye salle antidopage salle VIP o fila bɛ a kɔnɔ salle de musculation terrain de football ani ni pelouse synthétique terrain de basket terrain de handball espace de tennis piste d'athlétisme salle d'hébergement tableau électronique cabine de reportage salle de réunion salle de presse min bɛ se ka mɔgɔ 40 ta yɔrɔ in kɛra o de ye n bɛna tila ka fɛn dɔ yir'i la i dabali bɛ ban o yanni baara ka daminɛ salle tun bɛ cogo min n bɛn'o vidéo d'i ma i bɛn'o ye n'i y'o ye k'a sanama ye i bɛn'a faamu nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na baara kurumo karili a ɲɛmaya tun bɛ minisiri yɛrɛ bolo n'o ye Abdul Karim Fɔnba ye a n'a ka baarakɛlaw ale ni farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaa fɛn b'an ka jamana kɔnɔ ani supporters Jabate n'a ka maaw u bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan ye Keba Jalo ale tun ye anw tulo n'an ɲɛ ye a ye min sɔrɔ o de ye nin ye ka da aw tulo kan sɔgɔmada in na ta an b'o bila yan ni kuran ma an janfa nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ ka kibaruya kura wɛrɛw da aw tulo kan ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sababu ɲuman kan ye an ka jamana ala k'a kisi ala k'a tanga